balma o bisimila malak chuka dun kibaru kenekam bi kibaru mbambolo kada kulo kan ore ka fa ko demsanu kon ka kalanta ko o kon mena ke tratado octobre kalo kle folo ni hakilay kon bola ministre la anga ministre kon ka baranya shilendo kalanko ma ministre kon ka fala ko école tanu kon kera juna ko ga asababure wala sa chuka amna demsanu kon be se ka salon kalambalia ko honorable ko ni ya tagalaje ko salo ko demsanu kon ma se ka kalancha manke ka sababu ke école karamo ulu kon ka barabla kudayu kon mai école karamo ulu koni ka hage nyini jakuluba o koni nyamo koni ka fala ko ministre koni ye dati mu fani ko bashi foy kon tala ko abenendo uluma ko nyina école ta koni ko octobre kalo kli folodu ni woni kibaro e kada kalande bela jelen koni kluka ale ni kalande somo ni kalande karamo kibara were mbambolo kada ukulo kan ore imam Mahmoud Diko ale koni jekulu do siki sibrido septembre kalo kle wolonvla palais de la culture la ni jekulu koni tokore ko coordination des mouvements associations et sympathisants kuma la surunya la ni OEC Massier ni jekulu koni sikili keneka mali nyamogo chama koni kumbeno kase fangala mogo ma ale ni fanga sinamanto mogo koni fene chama kumbeno ale ni faso de jekulu koni fene chama kumbeno ni jakulu koni sigili ukum konala Mahmoud Diko koni ya ire ka fako ale koni meka ni jakulu sigi ka te ka fako ale koni mena jamana nyamo yare nyini walma ka fako abena wasade ya nyini ona nyogona nunu ko ale koni meka ni jakulu sigi ko ina fo malde bela jelen kelengel na koni kan ka ke chugamna ko ka demedo malima mali koni me sauram kono abese ka bo kono chugayamna aka kuma konda la fene akoni ndasera mali ka gelea chama ma ambe wakati mna iko sisa inafo accord politique ko aleni réforme institutionnelle ko aleni dialogue politique inclusif ko siki ka form koni kuma be mali kono ambe wakati mna iko sisa kale koni mafako siki ka foyen koni te ko nyume ko ga ko siki ka foyen koni ka ke kata mali de koni jimi sirafe ko sabla ko mali de ne tay ko aleni fele mali marabolo koni klal ko kuma koni fene be sena ni oye ko découpage ko ale koni ka la nyine mu ko soni mali nyamgo koni ka fofolo ko ube découpage ko nun koni feneke ko uga 70 folo ka fo ko mali bela jelen koni be uga mara kono folo albi Mahmoud Diko koni ka fala ko ale koni ka ninja kulin koni sigilendo mal de bela jelen koni ne demeli kama ko wa fene ko ulu koni tena usigi fene ninga mali jamana koni laje mara baka jugu koni bolo ko ute kuma ko kadaka ko mali ambela jelen tayi Mahmoud Diko ka ni kuma nunu koni kofe anga ministre do koni ye kuma ta ni oye ministre mun koni ka baranya shilendo réforme institutionnelle ko ma ale ni dialogue social o ministre koni ka fala ko Mahmoud Diko koni ka ni jakulin ko abeseka ajigida mali jamana nyamko koni ka ko wala sa chuga amna beni keleya o koni beseka sabati kibara were mbambolo kada ukulo kan ore mali chamancha bolo fe wasade munumbe kerengere la bajankara ulu koni ya yire ka foko mali finintigu koni ye mugum bla ka jigi dana amasagu koni daga yoro fe ko amabe ni wasade nunun koni ka fola ko dana amasagu ko bela jelen koni ba akalama ko mali jamana koni ma jenai ko ga ko dana amasagu koni te ni yoro ko fole nunu koni na doere kama wala sa kaseka dugude koni lakana koni ya takalaje ko ulu koni ka dugu nunun koni chamana ko mali finitiku koni te no ko dana amasagu koni be no wala sa ka se ka bela jelena kana jogamna ko me ko na fara ko ni wale yan koni be ka taka o segere ko o koni kela kama na fili ko ye ulu koni bema ko ulu koni te ka se ka ni ko nun famia ina fo dugude koni fene te ka se ka afamia jogamna dogono demsenu ulu koni ka jekulu nyemgo koni ka fola ko ulu koni ma fa ko dana amasagu ko ate chifio ko me ko ni ye dana amasagu koni chitola ko fona asoro mali jamana nyemgo koni kelembe ka wala yoke mu koni be se ka dugude koni bela kana ulu koni ka yoronna ko ina fa chukamna ka se ka mali finitigu koni ka daga yoro chama koni ke no wala sa chukamna dugude bela jelen koni be se ka lakana kuna foni kunchela kibara were mbambolo kada kulo kan ore mali premier ministre Boubou Cissé ale koni mali ministre chama koni tagara dugu taga dola franci o dugu taga koni bena kunche kle nani koni konnala kata septembre kalo kle konontola kata bla akle tan flala koni dugu taga koni mina ke sababu ye wala sa chuga mina franci ministre nyamogo ale ni mali yere koni fene ministre nyamogo ulu koni be se ka foka benke mali marako dawla ale ni lakana ko ale ni ka se ka bolo nobla 7 do koni na mun koni be se ka uba jenyogo ya koni 7 koni dugu taga koni konnala ko mali premier ministre ale ni franci jamana nyamogo ko ulu koni mina sigi ka kuma ke kerengere ne ala lakana ko la
ka taa se Barkhane ma MINUSMA ale ni G5 Sahel walasa danaya ale ni baraɲɔgɔnya o kɔni bɛ se ka to Mali ale ni France cɛ cogoya min na. An balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ